Mayiga, basi bɛɛ fa ye kɔmɔ ye, basi bɛɛ ba ye kɔmɔ ye. Ka kɔmɔ mara, ka kɔmɔ dɔn, ka laban ka kɛɲɛ ko la, i tɛ kɔmɔ dɔn. Ayi, e t'a dɔn, i donna a rɔ de. Muso ye nasuma bara galo ye, bɔnkɔrɔ kumari jɛ lɔgɔ duman kumari, burukɛlalu sɛgɛsira kuma, manakɔrɔ sababu ya ma ɲi bɔnkɔrɔ kumari, mu ya burama la ebi kɔrɔ kuma ye, maloma tununɛ kɛra na an bɔnkɔrɔ kumari. Actuel Media filɛbagaw, an bɛ foli di bɛɛ ma, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suivre bi Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi an bɛ Bɛlɛdugu, an bɛ Cafina, Cafina Malikonba. An hakili la mɔgɔ caman y'a tɔgɔ mɛn, Maliko Konare. Bi Ala sɔnna a ka sigi bi ka kuma an ka émission kɔnɔna la, n'o ye Actuel Media dɔnni kɛnɛ. An bɛ foli di a denw ma, foli di a balimaw ma, foli di a kalandenw ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suivre nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'u bɛɛ dancogo ni ko. Karamɔgɔ Maliko, i sɔnna k'an bisimila i ka so yan, a diyara n ye kosɛbɛ. Ka i ka foli ni tanuni kɛ filɛbagaw la ani kanubagaw. Maliko yɛrɛ ye jɔn ye, ka bɔ min ka na min, an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali dɔ ye. I danse. Nin tɛ baasi ye. I tɔgɔ? Mayiga, Isiyaka Mayiga. Isiyaka Mayiga, nin diyara ne ye. Adamaden, n'i bɔra diɲɛ na, i bɛ min ɲini i ka dɔn. Dɔnni tɛ maa bolo, a bɛ Ala de bolo. Ala de bɛ se ka dɔnni latigɛ maa ye. Ɔ, i bɛ min ɲini, n'i y'a sɔrɔ, o ka di bɛɛ ye. Maa si tɛ fɛ i ka kɛ kɔmaa ye. Ɔ, ɲɛmaaya sɔrɔ man di. Dɔnni ye fɛn ye, dɔnni ka gɛlɛn dɛ. Dɔnni sɔrɔ man di. Ne ma aw wele, Ala de y'a latigɛ a ye ne yɔrɔ ɲini ka ne yɔrɔ ye, k'a fɔ a y'a mɛn ka na n ɲininka. Waso kɔnɔ tɛ a laturu kɔni, anw b'o da, anw y'o dabaa ye Bɛlɛdugu kɔnɔ yan, Cafina. I tɔgɔ? Mayiga. Mayiga, diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn. Ala de ye bi yira an na n'a ka sebaaya ye, n'a ka dɔn ye, n'a ka kanuya ye. Maa ma maa min kanu, i ti o ye dɛ. I ma maa min kanu, i b'o yɔrɔ ɲini k'o ye. Aw bɔra Bamakɔ ka se ne fɛ yan, Cafina yan. Sɛgɛn dɔ don, degun dɔ don, doni dɔ don, fɛnbɔ yɛrɛ fana b'a la. Ɔ, ka wuli ka ne sɛgɛrɛ ka na ɲininka an ka du kɔnɔ, denbaya cɛrɔ Cafina yan. O ye dugu barika ye, o ye dugutigi barika ye. Maa o maa, i b'a lamɛn, i b'a ye, ne ka dugawu bɛ bɛɛ. Dan tɛ fɛn min na diɲɛ na, o ye dugawu de ye. Dan tɛ fɛn min na diɲɛ na, o ye barika de ye. Ɔ, barika, maa si t'a dan yɔrɔ dɔn, maa t'a bɔ yɔrɔ dɔn. A bɛ fɔ a bɛ maa minnu na. Anw kɔni ye ladege ye. Dɔnnibaw taara, dɔnnibaw jɔyara. An ye dɔnni ɲini minnu fɛ k'a sɔrɔ olu fɛ, olu ni anw tɛ kelen ye dɛ. Anw ta kɔni, an bɛ, ayiwa, ni i wolola ka fɛn min sɔrɔ i fa fɛ, o ka ɲi o, e hakili la o ye baara ɲuman ye, o man ɲi o, e hakili la o ye baara ɲuman ye. Ɔ, an fana kɔdinɛna ni laturu ye, ka kɔdinɛ ni dɔnni ɲinini ye. Ayiwa, n'i y'a sɔrɔ, i bɛ Ala fo ka Ala barika da. Donc o la, ɲininkali kɔni, i ma min ɲininkali kɛ min na, n'i ye min dɔn, n b'o fɔ. Ni n tɛ min dɔn, n t'o fɔ dɛ. Sabu hɔrɔn i ka bon nkalontigɛ ma. I yebaw b'a mɛn, i dɔnbaw b'a mɛn, maa minnu t'i dɔn, olu b'a mɛn. O ka bon nkalontigɛ ma. Ala m'an kisi ka nkalon ma. Ala ni karamɔgɔ barika, n ma ɲininka min na, min bɛ n sɔn ni diɲɛ cɛ, n b'o fɔ, diɲɛ b'o mɛn. Karamɔgɔ Mariko, n b'a dɔn dɔnni, dɔnni bɛ n'a sɔrɔ cogo don. N b'a dɔn karamɔgɔ b'i la, wa fɛnɛ dugu in, n t'a dɔn n'i y'a tigɛ bɔ ye walima ni sigi de bɛ se yan. Ne fɛ i b'i da don o yɔrɔ fila la fɔlɔ, yanni ka taa an ka don an ka somaya ɲininkali kɔnɔ. O ɲininkali diyara ne ye, Mayiga. Ne ye Mariko Konare, Cafina. Ne fa tɔgɔ ye Kaman ye, bɛɛ k'a ma ko Kamani. N bɛ laturu da. N'i y'a Ale ka dɔnni o n'anw ta différence b'u cɛ, sabu ni i tile bɛnna waati min ma, fo i ka taa n'o ko kɛcogo ye. N'o tɛ, ko caman bɛ dɔnni kɔnɔ bi, anw faw m'o kɛ. Anw faw ye maaw mago ɲa dɔnni kɔnɔ, sɛbɛnni tɛ yen, u ma sɛbɛnni kɛ. U mago bɛ min na, o tɔgɔ tɔgɔ de ka gɛlɛn olu ma. N'olu y'i tɔgɔ dɔn, k'i bɔyɔrɔ dɔn, ɔ i ye min ye, min ka kan ka k'i ye, u b'o fɔ dɔnni kɔnɔ. Ɔ ne kɔni ye Mariko Konare Cafina, n y'a dɔnni kalan fa nɔfɛ, ka n bolo don laturu la k'a sɔrɔ n t'a dɔn laturu yɛrɛ bɛ min ɲa, a bɛ min kɛ n t'a dɔn, a bɛ min fɔ n t'a dɔn. A bi komi n'i y'i den minɛ k'a bolo don sɛnɛ nɔ, a t'a dɔn sɛnɛ bɛ kɛ nafa min kama, a t'a dɔn sɛnɛ bɛ kɛ kun min kama. Ne bolo donna laturu la o cogo. Maa min ye ne bolo don siyɛ fa Cafina yan, ayiwa, ne taara ko n fa ka n bolo don. Ayiwa, ko a fa tɔgɔma dɔ bɛ kɛnɛ kan yen, a donni ka na ko Banafilɛ, Banafilɛ Konarɛ, o y'anw bolo don siyɛ de fa. Bolodon siyɛ in falen k'an bolo don laturu la, an ye laturu kalan dɔɔni dɔɔni k'a t'o la, ka dɔnnibaaw yɔrɔ ɲini, ka dɔnnibaaw yɔrɔ dɔn, ka taa dɔ kalan ka fara n fa ta kan. O tɛ, ne karamɔgɔ ye Sirakɔrɔ Baba ye, Baba Jara Sirakɔrɔ, Cɔribugu Sirakɔrɔ, o ye n karamɔgɔ ye. Gɔnikɔrɔ Nɔmɔkɔ, Nɔmɔkɔ Kulubali, o ye n karamɔgɔ ye. Masakɔ Bɛnba, o ye n karamɔgɔ ye. Soso Ginba Bilen Kolokani, dɔw k'a ma ko Woloso Ginba, Ginba Siribe, o ye n karamɔgɔ ye. N ye san 2 kɛ ka laturu da Ginba kɔrɔ Daliwa, Korowarɛ, Layi Dugune ka so. N jatigikɛ kun y'o ye. N ye san 2 kɛ ka laturu da Ginba kɔrɔ. Ne b'a da, a b'a kan fɔ. Masakɔ Bɛnba, n'a taara Bamakɔ, a bɛ jigin Ɲarɛ la. N ye laturu da o kɔrɔ. Ayiwa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, laturu masa rɔ Gweledo Kwajan, n ye laturu kalan o fɛ. N'o y'i tɛmɛ ka bɔ yen, Wolongotoma Kɔnfala, n ye laturu kalan o fɛ. N'o y'i tɛmɛ ka bɔ yen, Kɛna Samu, Nɔngɔ Kɛna Samu, o ye Jara ye, n ye kalan k'o bolo. Donc o la, ka b'o la, ka wuli ka moriw yɔrɔ ɲini, ka taa Falikuruna. Falikuruna bɛ ma ni n'i bɔra Tukutɔ, n'i y'a tɛrɛ ta, ni i bɛ jigin Tukutɔ, i bɛ taa Falikuru. N taara kalan kɛ Falikuru Jaje, Tarawele don, nka fɔlɔ so segira ka bɔ yen ka na Wɔlɔni. Wɔlɔni karamɔgɔ ye ko bɛɛ kɛ Wɔlɔni. Seguba bɛ n dɔn. Ayiwa, a bɛ se ka kɛ hɔn, Seguba bɛ n dɔn. Ɔ hali n'a ma n dɔn, ne b'a dɔn. Seguba, ne ni Seguba tun ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Nka i ye kalan kɛ a fa de bolo wa? Ayiwa, n ye kalan k'a bolo. Kalan cogo ka ca o. Hali k'i sigi ka baro kɛ cɛkɔrɔba fɛ, a ka hakilinaw fɔ, o ye kalan ye. A bɛ se ka kɛ baro in kɔnɔna na, a bɛ gundo dɔ d'i ma, i ka ɲinini t'o sɔrɔ. O tɛ d'i ma ko nafolo dɛ, o bɛ d'i ma i yɛrɛ ka tilennenya n'i ka majigin, o bɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Wɔlɔni tɛmɛnen kɔfɛ, n taara Dubabugu, Dubabugu Sirama. Aa, n taara n kalifa Babilen na. Foyi tɛ yen ko maa ka kan ka kɛ min kɛ hadamaden ye k'a ka siniɲɛsigi dilan ni Dubabugu Sirama ma min fɔ ne ye, a ma min kɛ n ye. A denkɛ Adama ye, ne ni Adama an bɛ se ka kalo 3, kalo 4, su tan fara. Tile 10 fara. Ɔ, ni e ye laturudala ye, n'i ye mori ye, a bɛ gundow falen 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 ɲɔgɔn na. N'a ye gundow falen ɲɔgɔn na, o ye gwanfu ni dafu de ye, u bɛ ɲɔgɔn fasaya. Ɔ, ne ye dɔnni ɲini o ɲini cogo rɔ. Baasi t'a la. N ye se ka minnu fɔ bi, Dansɔgɔ. o ye nin ye. O diyara n ye. Karamɔgɔ Mariko, i sɔnna ka i karamɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn, k'u tanu, diyara n ye kosɛbɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, tɔgɔ b'u fili yɛlɛma, n'u ye tɔgɔ sɔrɔ, u tɛ sɔn ka jɔ bilen karamɔgɔ ka kalandenya la. Donc o ma kɛ e ta ye, sabu kɛ e filɛ ka mɔgɔ min tɔgɔ fɔ sisan, e yɛrɛ ye yanga min sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan, ani bonya min b'e la Bɛlɛdugu kɔnɔ yan, i b'a sɔrɔ caman ma sɔrɔ, nka ko bɛɛ n'a waati don. Donc an b'o foli k'i la. Bɛlɛdugu ye soma jamana ye, Bɛlɛdugu ye somadugu ye, Cafina ye somadugu ye. Yala bi, Mariko Konare yɛrɛ hakilina la, Bɛlɛdugu somaya bɛ yen, a bɛ gun jumɛn kan? A taabolo ka ɲi wa, taabolo man ɲi wa, a tiɲɛna wa, a b'a cogo la wa, a bɛ se ka dilan tuguni wa, fiɲɛ jumɛn b'a la, walima a ka to nin cogo la tantɔ? E hakilina ye mun ye Bɛlɛdugu somaya la? Ayiwa, ne hakilina ye min ye Bɛlɛdugu dɔnni kan, an wolola k'a sɔrɔ min b'an faw bolo, an kana fili u ma, an k'u kɛ. Ka ta basi dugumɔ fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, basi dugumɔ cɛla, o ye ndomoni jɛni ye. Ni ndomoni jɛni tɛmɛna, i bɛ don ndomoma rɔ. Ndomoma ma tɛmɛ, i bɛ don kɔmɔ nɔ. Ɔ, fa ninnu y'u kɛ. Ne Mariko hakili la, kɛko dɔ b'u la ka ta o la ka taa musow la. Boli bɛ nin bɛɛ fɛ. Musow ka boli, o ye jango ye, o ye mɔrɔbaya sa ye. Ayiwa, a bɛɛ lajɛlen kɔrɔba bɛɛ la, nka maaw hakili la bi, ko ninnu tɛ tiɲɛ ye. Maaw y'u bila ka baw mɔ ka fɛn ta u tɛ min si dɔn. Donc o la, o bɛ dɔnni gɛlɛya dɛ. Bɛlɛdugu kɔnɔ yan, dɔnnikɛla n bɛ se ka min to a fɔ, a ka ca dɛ. Min bɛ k'a kɛ, minnu b'a la bi, a tɔgɔ bɛ minnu bolo bi, maaw bɛ minnu sɛgɛrɛ, n bɛ se ka dɔɔnin fɔ o la, u k'a dɔn ko ne kelen ta tɛ dɔnni ye, ko ne kelen ma ɲininka, ko Bɛlɛdugu bɛɛ ɲininka na. Ni n filila, u k'aw kɛ hakɛto ye. O ye kuma n'a taabolo ye. N'o tɛ, dɔnnibaa tɛ Bɛlɛdugu k'i bɛ laturu da ko kɛlɛ bɛ i ni ne Mariko cɛ. Ni n taara fɛn o fɛn ka so, n bɛ n ka so. O fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, o ye Numubala Sisɔgɔ Jijeni, diɲɛ b'a sɛgɛrɛ bi. O filanan, o ye Mɔnzɔnna Jafe ye, diɲɛ b'a sɛgɛrɛ bi. Jafe Tarawele, a bɛ Mɔnzɔnna. O tɛmɛnen kɔ, nka Lɛbugu Cɛtin, ne ni ale yɛrɛ ye filan ye, o fɔlɔ, diɲɛ bɛɛ b'a sɛgɛrɛ bi. Ɲamabugu Siraman Sisɔgɔ, Ɲamabugu Mɔriden, a n terikɛ don, n jɛɲɔgɔn don, n kanuɲɔgɔn don. A kɛra n fɛ, n kɛra a fɛ. Ala ka hinɛ Ɲansama Kanɛ na boyi la. Bamanan kun don, bamananya yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. N'a kun bɛ maa bolo, a kun bɛ Ɲansama bolo. Ɲansama Kanɛ. Ɲansama Kanɛ boyi la, nka Ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya. Laturudala Bɛlɛdugu bi, a ka ca dugu kɔnɔ yan. Ne yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ, o ye Samakɔnɔ Tarawele ye, Cɛkɔrɔjan den don, ni dɔw k'a ma ko Samakɔnɔjan. An ye ko caman kɛ, an yɛrɛ ko caman mɔ, hadamadenya de don. N'i balona, i bɛ ko caman ye, i bɛ ko caman mɛn. A fɔlɔ, an bɛ yɔrɔ min na ko bi, a basigilen don Kati. Ayiwa, a ka ca fana n'a ka suma, a nali dɔw rɔ, a bɛ se ka kalo 4 kɛ, a bɛ se ka kalo 5 kɛ, a bɛ kalo 2 kɛ, a bɛ se ka tile 10 yɛrɛ kɛ, komi dutigi don. Ɔ, voyage du ma se yɔrɔ dɔ rɔ, voyage bɛ sumaya. N'o tɛ, Samakɔnɔya, ne tɛ foyi kɛ ni Samakɔnɔya tɛ min kɛ. Dugu kɔnɔ yan, laturudala ka ca Cafena dɛ. N'i b'a fɔ, i b'a fɔ Cafena bɛɛ laturudala. Dugu in kɔnɔ, dɔnni bɛ yan dɛ. Moriw bɛ yan, bamananw bɛ yan. Mori minnu bɛ yan, o ye sisew ye. Kɛlɛ t'an cɛ, woyɔ t'an cɛ, sɛbɛkumafɔ bɛ sumanɛ ni kuru cɛ, nka falema ci t'a cɛ dɛ. Ɔ, dɔ de b'a kɛlɛ, Ala mana kisira a ma, a man ɲi. Karamɔgɔ Maliko, awɔ, ne bɛ fɛ Bɛlɛdugu kɔnɔna la bi, cɛbakɔrɔya mun tun bɛ fɔ Bɛlɛdugu somaya gun kan, a bɛ fɔ ko Bɛlɛdugu ni tɛgɛ Bɛlɛdugu, n'i y'a kɛ i bɛ to a la. Yala o ko ninnu bɛ yan bilen wa, walima tɔgɔ kɔrɔ don? Aa, i y'a ɲininka o la, o diyara n ye. Mayiga, foronto bɔrɔ kɔrɔ, a kɔrɔ o kɔrɔ, n'i y'a yuguyugu i bɛ tiso dɛ. Dansɔgɔ ko Maliko. Aa, suruku ɲi bɔnnen, o tɛ batɛmɛ sira ye dɛ. Min fɔr'i ye Bɛlɛdugu kan, min fɔr'i ye Bɛlɛdugu kan, Bɛlɛdugu ka jugu o ye, Bɛlɛdugu ka jugu o ye, a bilama ka jugu o ye. Baara taacogo de développera. An ka taa karisa la, kɔmɔko bɛ yen, o bɛɛ ɲini ka sumaya. O sumaya fana sababu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, filafɔla minnu bɛ diɲɛ nɔ, filafɔlaw bɛ maaw yɛlɛma. N'o tɛ, Bɛlɛdugu b'a nɔ kɔrɔ la koyi. Kɔmɔkilitiw b'u cogo la, ntomontiw b'u cogo la, mɔrɔbayasa jiriw b'u cogo la, jango yiriw b'u cogo la, maa ma dankariw la, maa fana tɛna dankariw la. Hali an bɛ don min na komi bi, n'a fɔra ko a bilara a cɛnɛgɛ na baraden taarɔ cafina bi, ni cɛw bɔra u bɛ kɔmɔko kɛ, i yɛrɛ b'a dɔn fana ko kɔmɔ ye min ye. Mayiga, basi bɛɛ fa ye kɔmɔ ye, basi bɛɛ ba ye kɔmɔ ye. Ka kɔmɔ mara, ka kɔmɔ dɔn, ka laban ka kɛɲɛ ko la, i tɛ kɔmɔ dɔn. Ayi, e t'a dɔn, i donna a rɔ de. Ne yɛrɛ ye cafena kɔmɔ jɛnfa ye. N fɔra kɔmɔ jɛnfa minnu kɔ, minnu tɔgɔw bɛ n kɔnɔ, n bɛ se ka hali olu fɔ. Sabu dugutigija, ne bɛ ko dɔ tuma min na, ne yɛrɛ mɔkɛ don ko dugutigi. Dugutigija kun ye kɔmɔ jɛnfa ye. Dugutigija bɔlen, jabanji kɛra kɔmɔ jɛnfa ye, o ye tarawele ye. Jabanji bɔlen kɔfɛ, kɔmɔ jɛnfa ko kɛra komi a bɛ yobo yaaba, tigi kelen tɛ se ka sɔrɔ a la. Ne yɛrɛ, o ye ne sigi ka kɛ kɔmɔ jɛnfa ye. Ko n'a y'a ne sigi ka kɛ kɔmɔ jɛnfa ye, ne bɛ kɔmɔko juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Bamananya don, ne m'a san. Donc o la, ne kɛra kɔmɔ jɛnfa ye san min na, n ye kɔmɔja wele, kɔmɔja nana cafina. Dugukolo bɛ meleke, a bɛ lakari. Karamɔgɔ, nin diyara n ye kosɛbɛ. I sɔnna ka nin yɔrɔ jaabi, a bɛnna n ma. I filɛ ka don mun kɔnɔ, n'o ye kɔmɔko ye, ne bɛ da kunna s'a ma sɔɔni, ka sabu kɛ anw ye kodɔn ka sɔrɔ kɔmɔko bɛ jamana in a yɔrɔ fila de la ka caya, Wasolon ani Bɛlɛdugu. Nka an y'a ye Wasolonkaw bilama, olu ka kɔmɔko yanga ka bon ka tɛmɛ Bɛlɛdugu fanfɛla kan. N t'a dɔn, kɔmɔtigiw de bɛ ka dɔgɔya Bɛlɛdugu yan wa, walima moriw de bɛ ka caya ka tɛmɛ somaw kan wa, walima fɛn mun don? Donc n kun da bɛna se nin yɔrɔ ma. Ani i filɛ k'i da se fɛn ma, n'o ye kɔmɔjan ye, danfara jumɛn bɛ ani kɔmɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ? Hali n'a y'a sɔrɔ musow bɛ k'a lajɛ sisan, nka an bɛ dɔɔnin fɔ a la, a bɛ se ka fɔ. Ɲininkali in ma baasiya. Kɔmɔ ye gundorɔfɛn de ye. K'a fɔ maa bɛ sigi sigi k'i b'a fɔ diɲɛ ye ko kɔmɔja bɛɛ ta ka gɛlɛn dɔɔnin, nka n'a kɔni fɔra k'a bɛ yɔrɔ min, n bɛ kɔmɔ nɔ t'o rɔ, n tɛ kɔmɔ nɔ t'o rɔ, n ye muso ye t'o rɔ. Hali n'i ye dugu dɔ kɔmɔ jɛnfa ye, kɔmɔja t'i to yen. Hali bi, hali bi. O bɛ cafina ye. Aa, anw ma ko dɔn k'a to anw faw bolo, nka an y'a ye a b'an sigiɲɔgɔn duguw rɔ. Ne yɛrɛ min ye nin ye, aa, Mayiga, n'i ko kɔmɔ ye nkalon ye, ko kɔmɔ taara Bɛlɛdugu fo ka dugukolo meleke, kɔmɔ tɛ taa. Ayi, e de b'i ta to yen, e de b'i ta bila. Nka ni kɔmɔ banna Bɛlɛdugu, ko maa b'i tulonkɛ Bɛlɛdugu la ko kɔmɔ ko tɛ, ko kɔmɔw taara, kɔmɔw bɛ se ka taa ka maaninfinw to yen wa? Adamadenw de ta ye kɔmɔ ye o. Ne mago tɛ o tiɲɛ, nka maa wɛrɛ mago tɛ o. O ye nkalon ye. Hali bi N'an y'a kɔmɔko bila a cɛndegena baraden t'a rɔ. N'i ma ban ka miiri n ko la, ka miiri k'a fɔ kojugu ko falen b'a la, ne b'i fa kɔmɔ, n ti foyi wɛrɛ fara a kan, ne b'i fa. Mais n'i y'a ye an y'o ye k'o to yen, diɲɛ yɛlɛma de nana. Maa k'i seko dɔw dɔn diɲɛlatigɛ rɔ k'u ye k'o to yen. N'i y'a dɔnnikɛla ye ko a salen kɔ ko a ka du cira, maa fa dɔmɔtɛmɛ b'a se maa ma. Dimi donnen rɔ, mun ne donnen rɔ, ɔ nin ye maa fa ko ye, a fa. Sabu n'a y'i yɛrɛ sɔrɔ, a b'i fa. Donc o la, n'o yɔrɔ y'i bɔ yen, maaw bɛ manamana ko caman kɛ. Mayiga, a tɛ jaabi, a tɛ jaabi ɲuman na dɛ. Nka hinɛ nana, makari nana, anw dusukun ni fɔlɔ mun dusukun tɛ kelen ye. O tɛ kɔmɔja bɛ maa tɔmɔ kilo 3, a b'i tɔmɔ kilo 5. Ee, gundow don koyi. An ka sɔn gundo ye sa, an ka da la. An faw y'a malo a kan k'an mara a kan, an ma ko dɔn ka ko fila to. Ɛɛ, diɲɛ yɛlɛma nana, donc o la a bɛ maa dɔn ko tila i la dɛ. Ko o ko ne bɛ k'a kɛ, ni dɛmɛɲɔgɔn ɲɛnama t'i la, a salaya bɛ don i ye. Ko ka di i ni maaw de b'a kɛ, a ko ka ko i ni maaw de b'a kɛ. Donc o la, dɔnni kɔni sira kan, ayiwa, n'an taara Bɛlɛdugu kan, Bɛlɛdugu man ɲi dɛ. Mayiga, Bɛlɛdugu man ɲi halisa. Hali bi, ka wolo Bɛlɛdugu, ka tɔgɔ sɔrɔ Bɛlɛdugu, ka nafolo sɔrɔ, soit ka hɛrɛ sɔrɔ, Bɛlɛdugu ka b'i fa. Hali bi, ni i denmisɛn kɛnɛ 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 kɛra cuwatigi Bɛlɛdugu bɛ ka kɛ nafolotigi ye Bɛlɛdugu, bilibala moyi don, laban tɛ la. F'i ka wuli k'i jɔ. Wuli ka jɔ b'a ɲɛ, nka wuli ka jɔ t'a biɲɛ ɲɛ dɛ. Sabu sababu de ya de ye bulonna ko ye. Dɔ don dɔ b'a tugu, dɔ bɔtɔ b'a yɛlɛ. N'i y'a ye i y'a dan kɛ i gɛnfɛnw na, a da a mɛn kelen mɔ dɛ. E bɛ gwɛya, i bɛ gwɛya, dɔ b'i minɛ dɛ. Donc o la sisan, ni maa min y'a fɔ ko i bɛ Bɛlɛdugu, k'i wolola Bɛlɛdugu, k'i bɛ filon kɛ Bɛlɛdugu, ko Bɛlɛdugu ko banna, a ma daminɛ yɛrɛ. Bɛlɛdugu ma daminɛ yɛrɛ. Dɔ don dɔ ye dɔ bɔ kuma ye, dɔ bɔ kuma ye, dɔ don dɔ ye. Hali bi ni la biya, kalanden bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka na ne Mariko fɛ ko n kalan laturu la. Mais ne yɛrɛ ma kalan a la o. N bɛ n k'a da de, ne ma kalan a la. Ne ye laturu masaw ye, ne ye laturu masaw ye dɛ. Ka taa laturu, ka taa ninɔden la fo ka taa bila banakɔden la, ka taa sirakanden la ka taa bila juguya rɔ, ka taa nafolo la ka taa ko laban. Cɛden kelen si tɛ min di maa fa. Ayi, i t'a dɔn. I y'a dɔn ka da yɔrɔ min, i bɛ dan yen. Laturuden bɛ yen ka laturu da sisan, basi tɛ, fɛn wɛrɛ tɛ, a ma sɔn kuma wɛrɛ ma fɔ k'a wolo k'a bazɛ, i ma wuli k'i jɔ a kunna, i tɛ san wɛrɛ ye. O fura tɛ laturu masa bolo. Laturu masaw ma o fura sɔrɔ o la. O bɛ yen, o ma kɛ fɛn o fɛn ye, ne ko ko o tiɲɛna, e yɛrɛ de tiɲɛna. Laturu ma ca, kɔmɔko ma ca, laada ma ca, maaw de tiɲɛna. I ma se ne Mariko ma dɔnni nɔfɛ, i ma se ma laturu nɔfɛ, o ye tiɲɛ ye. Kusi o kusi, i bɛ se dɔ ma. Kɛra jinɛtigi ye o, kɛra kuranɛtigi ye o, a kɛra laturu masa ye o, a kɛra bɛlɛdala ye o, a kɛra nkɔnfilila ye o, i bɛ se dɔnni fa dɔ kɔni ma, o k'o k'i dɛmɛ. Ne ye dɔ ye se k'a dilan k'a sɔrɔ maa m'i dɛmɛ, i tɛ dilan n'i yɛrɛ ye. A bɛ laban k'a sigi. Dɔw yɛrɛ ko bi ko dɔnni tɛ tiɲɛ. U b'a fɔ, dɔw b'a fɔ. Nka est ce que o fana tɛ kama Mariko, est ce que o tɛ fana tɛ mɔgɔw sɛgɛn kojugu ye? Parce que mɔgɔ caman bɛ mɔgɔw ka wari minɛ, mɔgɔw tɛ ɲa, a ka ca, a ciw ka ca. Donc o b'a to u bɛ mɛn, u bɛ se ka san 3 kɛ ka yaala ci kelen nɔfɛ, a dilanbaga tɛ sɔrɔ. Ɛɛ, n b'i jaabi o yɔrɔ la. O tɛ dɛmɛ baasi ye o. Ɛɛ, Diɲɛ bɛɛ tɛ ka girin ka taa ko ndamana de. Diɲɛ bɛɛ tɛ girin ka taa ndamana la wa? Ndamana la. Ɔ, n k'o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko wari bɛ sɔrɔ yen, ko sanu bɛ sɔrɔ. Est ce que a taabaa bɛɛ b'a sɔrɔ wa? Basi tɛ. Ni mun y'a ye ko dɔnni ka di, fɛn bɛ sɔrɔ a la, u ɲɛ bɛ maaw la, u bɛ u ka du jɔ, u bɛ ka kɛ masakɛ ye laturu sababu. A donbaa bɛ cɛya wa, a bɛ jɔya de? Ɔ, e maa ta ba n ye laturu sumanɛba naani wolo k'o ban dɔrɔn, e wuli ka nbala bila i kɛrɛ la ka Bamakɔ sɛgɛrɛ, ka taa so dɔ ta k'i sigi o kɔnɔ ko e fana ye dɔnnibaa ye, e bɛ taa mun cogoya can dɛ. Laturu sidɔn bɛ yen. Cɛ de ye dɔnkili dɔ da, ni dɔnkili nana don o don, a bɛ kɛ fo ne Mariko kunmasi bɛ ci. Dɔnkili ye ko laturu dɔnbaa b'a yɛrɛ saraka. A dɔnbali. Dɔnbali b'a yɛrɛ saraka o. Tiɲɛdalalu tiɲɛ man ɲi. Tiɲɛdalalu tiɲɛ man ɲi. Tiɲɛdɔnbali b'a yɛrɛ saraka. A a b'a yɛrɛ fa de, a bɛ saraka tɛ, a b'a yɛrɛ fa. Konare. Donmabola sata ka ca dɛ. Ɛ, ne ye gundo d'e ma sisan, n ko i ka nin kɛ, ɔhɔn, n y'a f'i k'a kɛ, a kɛcogo fɔr'i ye. Ɛɛ, ansi dɔ bɛ yen, maa si n'a ma s'o ye, ko dɔw bɛ laturu kɔnɔ, kan'a kɛ. Ne bɛ laturu gundo dɔw dɔn, n'i ma se san 40 i tɛ se k'a kɛ. N'i y'a kɛ, a tɔ bɛ fɔ i kɔ. Bɔn, minnu tɛ si dɔn, ɔ, olu de bi a sidɔnmaw cogoya can. A ye telefɔni bila sanse la, o b'a k'u faga. Donc o la, ɛɛ, adamadenya, an ka jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye, ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn ye, ka ɲɔgɔn kalan, ka dɔnni ɲini a sun na. N'i ye dɔnni ɲini a sun na, u ka gwara dɔnnibaaw la. Dɔnnibaa cɛkɔrɔbaw b'o rɔ, dɔnnibaa denmisɛnw b'o rɔ. Mais denmisɛnw ta lasiɲɛ min ye, i si ma se min ye, kan'o kɛ koyi. Kana i yɛrɛ kɛ npɛtɛba ye k'a sɔrɔ min ko kelen dir'o dɛ, n'o tɛ i bɛ taa gɔngɔn fɛ dɛ. I bɛ taa gɔngɔn fɛ. Donc o la, ka wolo kari ka kɛ maa ye ntɛnɛn, tarata i bɛ sa. O ye tiɲɛ. Karamɔgɔ Mariko, nin diyara n ye kosɛbɛ. Dɔw ko ko Cafina Marikoba. An bi an bɛ Bɛlɛdugu kɔnɔna la. N b'a dɔn mɔgɔ dogolen tɛ yan bi. An b'a bɛɛ, an bɛ bɛɛ fo, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a daminɛ Kati ka na bila fo Bɛlɛdugu dan na. Donc k'u bɛɛ dansogo ni ko. Ɛɛ, karamɔgɔ Mariko, yanni ka an ka bɔ tiɲɛ bɔ an ka bɔ tiɲɛ dako kuma nin kɔnɔna la, n y'a ye k'a fɔ ko Bɛlɛdugu yan, laturu bolodon ani a cɛnba jɛnjɛn ani cɛnbari, n y'olu mɛn, n ye kɛcogo dɔ y'u la yan mun ni jamana fan tɔw ta tɛ kelen, i n'a fɔ Buguni yanfan ninnu walima Wasolon yanfan ninnu walima fan wɛrɛw. Yala o danfara nali, o ye sira jumɛn ye? Yɛlɛma donna la aw de fan fɛ wa, walima yɛlɛma donna la fan wɛrɛ de fɛ? Ɛɛ, i ye ɲininka o la, hakɛ to, a diyara n ye kosɛbɛ. Ɛɛ, Korola faama Kanɛ, faama Kanɛ, san o san a bɛ laturu, a b'a sɔn ka cɛ jɛɲɛ kɛ. Ɛɛ, a yɛrɛ bɛ cɛn sɔn. Minnu bolo don a fɛ, u bɛ na ni ba ye, ka na ni sɛ ye, ka basi bɔ, ka malo tobi k'olu ka cɛn jɛɲɛ. A yɛrɛ fana b'a ka musaka k'o bɔ ka jama laja ka cɛn sɔn. Aa, n bɛ senya dɔmɔdɔ bɔ, n'a sera a bɛ n wele: Mariko, na an ka na tiɲɛ sɔn. A bɛ ne bila murukala la, bonya don. N'o tɛ ne tɛ fama ni dɔnni cɛ dɛ, maa y'an bonya de. Ɛɛ, Bɛlɛdugu bolodon ye donomugu de ye. Donomugu kelen, maa o maa b'a fɔ laturu ko ɛɛ jɛnɛw ta ye nin, mɔgɔw ta ye nin, o da ye woro ye. Nka ka siɲɛ fila kɛ ka maa kelen bolo don, ne ma kɛ, n karamɔgɔw ma kɛ ɲa. Dɔw bɛ maa bolo don bi fɔ siɲɛ saba, dɔw b'a bolo don bakɔrɔ ka tila ka diɲɛ ni bakɔrɔ ye. I ya i dépassera, i ya laturu, i bɔra laturu kɔnɔ. Hali siɲɛ fila i bɔra laturu kɔnɔ. Hali siɲɛ fila, donomugu dɔrɔn de bɛ maa bolo don laturu la. Donomugu ye mun ye? Hakɛ to. Dononkɔrɔ dono don, a man jɛ, a man fin, a fari buguri ɲɛlama don. Famuguri fɛ, o fana tɛ kelen ye wa? O ni famuguri fana tɛ kelen ye. Donc o la sisan, Tiɲɛdalaw bɛ sɔsɔli la cɛden kelen kan. N mɔkɛ ma yira n na, n fa ma yira n na, n karamɔgɔ ma yira n na. O ye Aliba ye. Ko Aliba ye faso kɔnɔden ye. Ne Mariko ma sɔn wa n t'a kɛ faso kɔnɔden ye. Laturu ye sɛbɛw tɔgɔ don, kiraw tɔgɔ don. Bɔn, ne b'a dɔn kira fɔlɔ ni laban, jɔn bɛ kira ɲɛ? Ne hakili la maa tɛ kira sanfɛ dɛ. Mamadu sanfɛ. Arasulu, maa t'a sanfɛ. Ale de ye mɛlɛju ye. Bɔn, kunkɔrɔta den, e bɛ taa o bila badu kɔnɔ cogo di k'o ye badu kɔnɔ den ye? Du jara, du koyara, dutigi de bɛ du kɔnɔ. Ayi, ni miliyari b'i bolo du kɔnɔ, dutigi maa maa ta du kɔnɔ, a bɛ fɔ dutigi bɛ min? O y'an kuntigi Mamadu. Ale maa t'a sanfɛ. Dalaw kana sɔn. I ma sɔn ka i ma sɔn. Ayi, ne ma sɔn, ne ma sɔn. Ne bɛ mɛlɛju kɔni Mahamadu, a bɛ ne kɔni ka tiɲɛ faso kɔnɔ, nka ka t'o kɛ badu kɔnɔden ye k'o ye yiranyiranmaatɔ ye. Ɛ, Aliba ye Idirisa ye, n'o ye Mahamadu ye, nka Idirisa bɛ Mahamadu sanfɛ wa? Mais komi u ko ko laturu jiginna Idirisa de kan, est ce que o yɔrɔ nin tɛ wa? N ye min mɛn, bɛɛ n'i ka mɛnda don. Laturu jiginna Nabila Iburahima de, o ye talike. Talike ko ni tiɲɛni koba de. I kɛra masakɛ ye o, i fɔlɔla, i fɔlɔla ka da i ba kɔrɔ. I kɛra nafolotigi ye, i ye kɔrɔdenya kɛ. Bɛɛ bɔra denmisɛnnin tiɲɛni ɲɛ nɔ ka sɔrɔ ka kɛ maaba de ye. Donc o la, talike ko ni tiɲɛni koba ye. Ale ye laturu so bɛɛ la fitinin ye, a bɛ kunbaya ka taa. Ale kɔni, faden t'a la laturu kɔnɔ. Laturu dɔmɔdɔw bɛ yen, faden t'olu la. Faden tɛ saw la, saw Badara Alu. Ɔ, o ya jɔnya kɛ kira ye, n'o ye Badara Alu. Baasi tɛ, barika dira ale ma. Jigiso den don. Sige Musa, faden t'a la laturu kɔnɔ. Ko sige faden, aa, ne ma bɔ o kan. Donc o la, laturu, mɔden Sumanɛ bɛ kɛnɛ kan, o ye kɛnɛ kan den ye. Seju, o ye Nino den ye. Ni nana janfarɔ, ni bɛ taa janfarɔ. O ye Sejuni ye, o ye Nabila Yusufu ye. Dɔnnibaaw y'a fɔ an ye k'a janfara k'a bila kɔlɔn lɔ san 40, ka tila ka bɔ k'a ka kiraya kɛ. O ye Sejuni. Adama ye garijɛgɛso den. Ah, farafin ni farajɛ, u y'a fɔ, dɔnnibaaw y'a fɔ k'an an bɛɛ bɔra an ba Hadama ani an ba Hawa. Donc o la, n'i ye kalan kɛ ka dan yɔrɔ min nɔ, i bɛ dan yen, a tɔba bɛ kɔfɛ. Baasi t'a la karamɔgɔ, i dansɔgɔ. Nin diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli d'i ma halisa. Karamɔgɔ Mariko ka telefɔni numéro, o de ye 77 25 35 64. Mɔgɔ min mana ta vidéo la, n'i y'a wele, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A tɛ WhatsApp kan dɛ, a b'a wele appel normal la, walima ni a den dɔ bɛ sɔrɔ, a bɛ se ka minnu ka numéro d'aw ma, ani bɛ kuma WhatsApp kan, o bɛ ci las'a ma. Donc an bɛ émission kɔnɔ halisa, an bɛ ka sɛnsɛn ka taa. Halisa an bɛ to tiɲɛko in kɔnɔna la. Kan k'i to Kubola faama fɛ yen, a ye, n t'a dɔn, cɛnba wolo don, cɛnba wolo don ou bien cɛnbali de don. An ko ko mɔgɔ si kana wuli ka b'i sigiyɔrɔ la, mɔgɔw ka fulan bɔ ka bila. A ye kɛwale dɔw kɛ yen, ne ma o ye laturudalaw la fɔlɔ. Yala o ye Bɛlɛdugu yɛrɛ sokɔnɔ ɲɛko ye wa, walima? I ye ɲininka o la, a diyara n ye, a bɛnna ma. Faama ka cɛsɔ kɛnɛ kan, an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, an b'a fɔ nin ka ɲi, nin man ɲi, an k'a kɛ tan, an kana kɛ tan. N'o tɛ, cɛsɔ yɛrɛ juguman dɔ bɛ yen. Alimankusi ye bɔgɔ den ye, i b'o bila nin lamara ye fɛnmuso ye, k'o bila gɛrɛjɛgɛ rɔ. Ɛzan ye dimi den ye, k'o bila badu kɔnɔ. Kuma lasurunya na, ka laturu wolo a ɲɛjugu kan. Ɔ, ni ne y'a fɔ k'an k'a kɛ cogo cogo, Hali cafɛnɛ yan ti sɔn, ti sɔn. Parce que a ko a balawu ka gɛlɛn. A ko jɔjɔ. Kɔlɔlɔ. Kɔlɔlɔ min b'a baasi tɛ ka laturu wolo a maganugu la dugu ma ka a sɔn u ye, c'est-à-dire an ka ko kɛ ka nɔgɔyarɔ, nansaraw ko k'a diminuer wa mun. Awɔ, k'a diminuer, awɔ. Ka dɔ b'o la. K'a alléger. Ɔ, ka dɔ bɔ an fɔ la. Awɔ, a puissance la. Wala. Awɔ. Ɔ, an b'a sɔnni in kɛ o kan, nka ni ne taara, faama m'a fɔ Mariko kɛcogo min ka di, a kɛ ten. Mais ne tɛ sɔn k'a kɛ juguman ye, an b'a kɛ ɲuman ye min ka nɔgɔn bɛɛ ma. Mun ka nɔgɔn. Nka kɛnɛw filɛ, an bɛ fugulaw bɔ, an bɛ bonya di ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn bonya, bɛɛ b'i sigi i nɔ nɔ. Ni tiɲɛ sɔnni banna, e min bɛ murukala kunna, tant que e ma wuli, u b'a fɔ n'e ma wuli, jɔn bɛ wuli? Sabu a joli kɛnɛma don, turu joli kɛnɛma man ɲi dɛ. Ni an y'a tiɲɛba don ɲɔgɔn nɔ tuma min na, k'a a yɛrɛkɛ k'a ban, ne fɔlɔ de bɛ wuli, sɛ minnu fara, ba minnu fara, ka t'u ta. Donc o la, ne b'a fɔ bɛɛ ka wuli, bɛɛ bɛ wuli, foyi t'i la tun. Ɔ, mais hali e m'a ye, n'an bɛ tiɲɛ sɔn, an bɛ mɔgɔw sigi sirakun na k'a fɔ a kana na, a kana na, a kana na laturu nɔfɛ ko. Yala wa mɔgɔ min ma sɔn ka dan o kumakan ninnu kɔfɛ, ni a tigi y'i pan aw ka cidenw kunna ka na tɛmɛ walima ka jɔ, mun de bɛ se k'o tigi sɔrɔ? Aa, san wɛrɛ ta tɛ sɔrɔ yen kɔni. Maa tɛ basi jɔ i la, maa tɛ foyi k'i la, maa tɛ tɔgɔ fɔ nka cɛ si t'i jɔ laturu kunna ko kun bɛ mɛn la. Même ne yɛrɛ min bɛ murukala kunna, ne yɛrɛ min bɛ murukala kunna, ni fɔra ko ne ka wuli ka n jɔ, aa, E tɛ sɔn. N tulo ye balan dɛ, n ti wuli dɛ. N'aw bɛ cɛ sɔ la, ni sɛ kelen tilara a la, maa kana wuli k'i b'a gɛn k'a minɛ dɛ. Kana wuli dɛ, kana wuli, kana wuli, kana wuli. N'i wulila, ɔ, maa ma i fa dɛ, i yɛrɛ fa dɛ. A kɛra yan fɔ siɲɛ saba. Kelen kɛra ne la tiɲɛ jiri kɔrɔ, kelen kɛra samakɔnɔnya fa la tiɲɛ jiri kɔrɔ. A donni ka n'a sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ balo don, samakɔnɔnya fa a y'a sɔrɔ a bɛ balo don. Ɔ, o kelen wɛrɛ kɛra samakɔnɔnya yɛrɛ ka jiri kɔrɔ, a ka sɛ fililen ɲana, ale ɲinɛna tiɲɛ kɔ ka sin ka goloba ka wuli k'i jɔ. A wulila k'i jɔ yɔrɔ min, a y'i sigi ko k'an ɲininka n'a ka kan ka min kɛ k'a latɛmɛ. An n'a ba minɛ k'o dun kɛ, nka ni o m'i kisi kelen to yen. An ye bakɔrɔn bila a kan, a nana ni bakɔrɔn ka na ni cɛ ye, ka na n'a ka laada fɛnw ye. An ka o soniw kɛ, o jɔyɔrɔ tɛ koyi. A taara. Cɛ taara an kɔnɔ yen. Dansɔgɔ. Maa nɔ t'o ye dɛ, wa maa ti jɔ laturu kunna. E ma ye, n'i bɛ cɛnda la so kɔnɔ, i yɛrɛ den don o, i muso don o, i bɛ a kɔn maa kana si, maa kana si. Kodɔnna yɛrɛ fana tɛ sɔn ka don cɛndalaw kan n'a m'u ɲini. O tiɲɛ, o tiɲɛ. Ɔ, o tɛ dɔwɛrɛ ye, cɛnden dɔw bɛ yen, n'a bɛ kɛnɛ kan, maa tɛ se ka jɔ a kunna ko langari bɛ la. O tiɲɛ. Donc o la, o ye kelen fana ye. Sisan denmisɛnninw, ladilikan dɔ bɛ yen, ne b'o f'u ye tiɲɛ ko in kan. Dimanche don, n'o ye kari ye, n'i b'i ka so, i b'i muso ni denw cɛrɔ, laturu da don tɛ. Maa muso t'i wele k'i to karidon tiɲɛ kun, i t'i muso wele k'i to karidon tiɲɛ kun, baasi tɛ. Hakili dun ye jɔn ye, n'i ɲinɛna, dɔ b'i wele, e b'o lamina, ou bien e bɛ dɔ wele, o b'i lamina. N'o kɛra dɔrɔn, i donna fili dɔ dɛ. O ye kelen ye. Tiɲɛ sɛnsɛn juru, juru naani in don. Bɔn, laturu ba, n'i tɛ se k'a mara i hakili la k'a naani wolo k'i to tiɲɛ sɛnsɛn la, i b'a kelen kelen bila. I m'a kelen bila, kelen kɛ, i bɛ hakili t'o fɛ k'o filanan kɛ, k'o tiɲɛ den fila bila, ka kɔndinɛ ka fila dɔ kɛ, k'o fana tiɲɛ denw bila. Mɛ maa o maa b'a kelen kelen bila, karamɔgɔw ya min fɔ n ye dɛ, i muso tɛ dafa dɛ. A tɛ dafa cogo di? A tɛ dafa fila, a tɛ dafa saba. Ayi, dɔ bi don, dɔ bi bɔ, u ti ɲɔgɔn sɔrɔ. Muso saba kɔni, naani, o ti ɲɔgɔn sɔrɔ e la pewu, fo n'i tɛ laturudala ye. Karamɔgɔ Mariko, nin diyara n ye kosɛbɛ. An ka émission a bɛ ka sɛsɛ ka taa sɔnsɔnni. Ɲininkali damadɔ b'an bolo, an b'o se sani ka an sani ka se laban ma. O de ye Mariko yɛrɛ, Bɛlɛdugu kɔnɔ yan, i ye janjo kelen dɔw kɛ ka sabu kɛ tɔgɔ b'i la, dawula b'i la. A bɛ san bi joli bɔ i b'o tɔgɔ n'o bonya kɔnɔna la yan? Yala ko gɛlɛn dɔw taara k'i sɛgɛrɛ Bɛlɛdugu, n'i y'olu kunna bɛn, n'i bɛ se k'i da don o dɔ la damadɔni, kelen walima fila? Ɲininkali in diyara n ye. Mayiga, ne b'a ɲini fɛ an k'an pan. Mariko na to nin nɔ, maa tɛ se k'o da fɔ dɛ. Ayi, so ni kungo, sabu ni Ala y'i da, Ala de b'i fa. I sara joona o, i bi sa, i ta sumayana o, i bi sa. Donc o la, ne de ma siran yɔrɔ dɔn. Kabi Ala ye n da, ne ma siran. N tɛ siran faama ko ɲɛ, n tɛ siran basi ko ɲɛ, n tɛ siran ina ko ɲɛ. Bamananw b'a fɔ ko kɔrɔ namani dunun ma fara, a bɛ taa bila dununtigi so. Den ma ba kɔrɔlen ye ko bala nafolo tiɲɛna. N'o tɛ, don dɔ tɛmɛna minɛ, sanga dɔ tɛmɛna, n'i ye ne yɛrɛ ɲininka, a bɛ ne ya. Ala ye ne da, ne ye maa tɔw da. Telima maninfin, ni i fara i ni nɔ, a bɛ belebeleba de d'i ma halaki rɔ. Maninfin ma halaki, i tɛ kɛta dɔn. Ni fɔra i ma ko i nalon mɛn, i sara ka ban. A bɛ fansokɔrɔ bi nin fɛnw bɛɛ lase i ma. Donc i bɛ t'i kɛ i kɛɲɛko kan, i bɛ t'i kɛ kɛbɛ kan, kɛbɛ min tɛ kɛ, i bɛ fɔ bɛ fɔ. Mais n bɛ bonya segin fa ma. A ye n kangari kelen da n ye, o ti bɔ n kɔnɔ dɛ. Mariko, i bɛ ko bɛɛ kɛ, i b'i la ko bɛɛ la. An tilew tɛ kelen ye dɛ. Kana kɛ i ko ne cogo, an tilew tɛ kelen ye. I fa kama. Kama ni ye nin fɔ n ye. A ko nka n bɛ ko kelen f'i ye: i ka tɛmɛ ne silanw na. Ne ni cɛw cɛ ye silan ye. N'i y'a ye hayi ni jamana wɛrɛ maa min azi ni ale bɛ taa, bɛ taa. Nka n kana ko tɛmɛ olu la, n kana so di ni y'u ye, ni m'u bonya, k'u dɔgɔya. O filanan, aa Mariko, i ka sabali, i ka sabali ka gɛlɛn ko caman ye dɛ. Mariko, i janto i fadenkɛw muso, janto i fadenkɛw muso. Maa bɛ bɔ ko bɛɛ jan yɔrɔ fɔ muso ko. Cɛ o cɛ, n'i ko ni ko muso da maaw da ɲɔrɔ, n'i ma da maaw da ɲɔrɔ, cɛw ti kɛɲɛ maa si la muso ko nasira la. Ni maa kɛra ɲɔgɔn na i muso nɔfɛ, n b'o fɔ bi, kana bere ta, kana muru ta, bumunbolo gansan sigilan de don. Mɔgɔw b'u sigi bumunbolo kan, a bɛ gwɛlɛw kan, a bɛ dugu, a bɛ fɛrɛw la. Woro ci bumunbolo la. Ɔ, a n'a farala la sa, a b'a yɛrɛ, n'a ma farala, a b'a yɛrɛ. Sabu fura jala bɛ bi ji rɔ don min, a tɛ toli o don dɛ. Dɛbɛli tɛ jelekala ye ko maa b'a a ci maa sigilen kun. Maa ni dɛbɛri bɛ san 15 kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc o la, u jahadi, cɛ o cɛ y'o se mɔ i la kɔrɔ ko i ma sɔrɔ muso ko jahadi rɔ, i ye mɔɔ musow dɔn k'a fɔ dɔ muso don ka i taabolo dɔn. Ɔ, sogonin si ma bi fɛlɛba caman cɛ ci dɛ. Donc o la, ne kɔni bɛ kangari da maaw ye: i fanga ka bon cɛ dɔ ta ye, i t'a yɛlɛ bɛɛ yɔrɔ dɔn dɛ. I ye se ka cɛ dɔ bɔ ka bi ni a donna ni ɲɔgɔn cɛ, n'a y'a kangari da i ye, a to yen. O fara dugukolo kan. Baasi t'a la, karamɔgɔ, nin diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli d'i ma. An bɛ don hukumu min kɔnɔ, o ye gɔnifɔ ko ye. Karamɔgɔ, an y'i tɔgɔ mɛn gɔnifɔla caman da. I ni Mali gɔnifɔlaw cɛ bɛ cogo di? Aa, baasi ma tɛ ne ni Mali gɔnifɔlaw cɛ. Donso gɔnifɔlaw jiginna ne kan, a ka ca. N tɛ maa tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ a ti ɲɛ tɔgɔ fɔli kɔ. Ɛnzan Kɔnɛ kun ye Mali gɔnifɔlaba ye, o jiginna ne kan. Seguba Bɛti, a ma jigin ne kan, maa jiginna dugu kɔnɔ, a jiginna n terikɛ kan. N ye Samakɔnɔya min fɔ, a nana Samakɔnɔya ka kɔɲɔ la ka muso sabanan donni. Seguba nana o la cafɛ, baasi tɛ. Yɔrɔ yɔrɔ bɛ n dɔn, n bɛ yɔrɔ dɔn. Ni yɔrɔ sira dilan kelen kan, nɛnɛkɔ la, nɛnɛkɔ Madu jɔ ɲuman karamɔgɔ kun don. Ɔ, a fana so segira, u y'a fɔ dɛ. Nɛnɛkɔ Adama soma kun don. Ne ni Adama ye teri ye, ni Madu jɔ ɲuman ye teri ye. A teriya ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, wuli ka jɔ ko dɛ. E ye dɔnnibaa ko mɛn, mago dun b'e la, e de bɛ wuli k'a sɛgɛrɛ dɛ. Sogobilentigi de bɛ tasuma sɛgɛrɛ dɛ. Donc o la, o kɔnɔna nɔ, aa, ni nɛnɛ ko Adama n jɛra kosɛbɛ dɛ. N b'a dɔn don min, a dɔgɔkɛ bɛ yen ko Dirisa. Nɛnɛ ko Dirisa a bɛ yen, na ɲuman denw don, k'u dɔn kojugu. Gɔnifɔlaw, gɔnifɔla sira kan, ne tɛ se ka dossier fɔ gɔnifɔlaw ye dɛ. Gɔnifɔlaw kɔnɔ bɛ jigin kan, u ma min ɲini fɛ, n ye se ka min kɛ u ye, n b'o f'u ye. N'o ye gundo ta nasira ye. Mais min ye k'a fɔ ko n bɛ se ka gɔnifɔlaw dossier wɛrɛ fɔ, n bɛ don fili dɔ dɛ. N ma ngɔni fɔ, n tɛ ngɔni fɔ. Gɔnifɔlaw bɛna jigin ne kan, n tɛ donso fana ye. Nka an b'a ye, i bɛ san bɛɛ kɛ yan, i tɛ gɔnifɔlaw wele ka na i ka so. N t'a dɔn, kɛlɛ de b'i n'u cɛ wa, walima gɔnifɔ ko nin t'i ka taabolo ye wa, walima aw ka sanyɛlɛma ni gɔnifɔ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa? N bɛ fɛ k'o yɔrɔ de dɔn dɔɔnin. Aa, Bɛlɛdugu yan, gɔnifɔlaw bɛ jigin ne kan, o ye tɔgɔ in nɔfɛ ko ye. N'o tɛ, ne tɛ donso ye. I kɔni ye donso I kɔni ye soma ye. N tɛ soma ye. N tɛ soma ye. Ɛɛ, n bɛ min f'i ye, Mayiga, somaya tɔgɔ ka ko maaw t'a dɔn de ko i t'a fɔ i yɛrɛ ma ko soma. Soma ti ko fila kɛ, soma de bɛ maa fa. Maa fa ye ko duman ye. Somaya man ɲi dɛ. I tɛ soma yɛrɛ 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 ko a y'a den don. Ne de y'a f'i ye, somakɛ tɛ sa ka den to ko kelen fila wa, olu bi can. Hadamaden tɛ sɛ ye ko don o don i bɛ dɔ ka tigɛ. Maa faala jango ja, i ni Ala man di. Donc o la, anw bɛ an ka baara in na ee, an ma fɔ Ala tɛ yen ko an y'a mɛn Ala la dɛ. Ɔ, hali n'anw ye sɔnni kɛ, an b'a fɔ Ala k'a minɛ. Ɔ, maaw sina k'a jate komi ni fɔra i ma ko karisa ye doma ye kaban, ko anw ye jahanama maaw ye. Arijinɛ kile tɛ maa bolo, jahanama kile tɛ maa bolo. Aa, i y'o kile ɲini, o ma sɔrɔ dɛ. O ma sɔrɔ. Ayi, ne kɔni ye mori tɔgɔtigiba ye, o ye tiɲɛ ye, nka ne bɛ don arijinɛ nɔ, dɔ ma yala ye. Ne ye soma ye. Olu kɔni, olu b'a jira yɛrɛ yɛrɛ de ko Ala tɛ yen. Soma yɛrɛ yɛrɛ tɛ Ala jɔ a fɔ. Soma yɛrɛ yɛrɛ, maaw bɛ k'a fɔ ko soma, somaw t'a dɔn. Soma b'a fɔ Ala sɔnna, Ala banna, ne bɛ nin kɛ sini, wa a b'a kɛ. O ye soma ka baara ye. Kojugu kojugu, doma a bɛ maaw furakɛ, a bɛ maaw mago ɲa, a bɛ maaw jigi tugu, a tɛ dan sago ani diɲɛ ka di. Aw ye domaw ye. Anw ye kalandenw ye. Anw ye kalandenw ye, an bɛ k'a kalan. Konare. N'an kɛra ye tuma min na, maaw n'a dɔn. Baasi t'a la, n y'a mɛn. Awɔ. Karamɔgɔ Mariko, diyara n ye kosɛbɛ. Kuma ɲɛna, kuma taabolo ɲɛna. N y'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka kuma min don i la, i tɛ fɛ k'i jɔ a la. Mais a bɛ bɛn. Nin bɛɛ hakili bɛ n tɔ dafa. An b'i fo halisa k'i ka kalandenw fo, k'i denw fo. Yanni ka to an ka kuma kuncɛ kuma d'i ma, i denkɛ bɛ yan n'o ye Lamini ye, denw bɛɛ tɔgɔ la ni kalandenw tɔgɔ la, dakuruɲa fila n'i ka jɛ an b'o d'ale ma. Donc a bɛ foli kɛ mɔgɔw fana k'a dɔn. Donc k'an bɛna kuma kuncɛ kuma d'i ma, an bɛ émission wuli o kan n'a ma kɛ baasi ye. I danso ni ko. Ayiwa, kuma min bɛ fɛ kɛ baasi i bɛ a di Lamini ma. Awɔ. Min b'a An bɛna. fɔnɔ fɛ, a b'o fɔ. Mais den tɛ ne fɛ, n ma min bolo don laturu la. Ni ne Mariko n tɛ yen bi, mɔgɔw wololɔkɛw tɛ kelen ye dɛ. O ye tiɲɛ. Ni ne tɛ yen bi, Lamini n'a dɔgɔninw ka taa Lamini na, ka na Lasinɛ na, ka na Maɲa na, n'i fɔra ne ko diɲɛ ko ko la yan, n'u ma se k'a dilan, u ma se k'a dilan, nka a ma f'u ye, o tɛ Mariko ye. I ma ɲininka min na, n m'o f'i ye. Ka kan ka ban ka min f'i ye, n m'o f'i ye. O ye tiɲɛ. Donc o la, diɲɛ de ye cɛ kan don, ta kan don. O ye tiɲɛ. Maa y'i kɛ cogo o cogo don dɔ, n'i ma don dɔ sɔgɔma to, i bɛ don dɔ wula to. O ye tiɲɛ. Hadamaden, an ka hakili to ko kasange bɛ yen. Kasange bɛ, bɛɛ ka kasange bɛ yen. A bɛ yen dɛ. Wa o ye kunnaja ye. Danso. N'i su ma ye don, kasange ko b'o rɔ. Kasange ko t'o la. Donc la, ne y'a dɔn k'a fɔ ne ma ko don dɔ n fɔra n fa kɔ, n fa fɔra dɔ kɔ, ne fana dɔ bɛ fɔ ne kɔ. O ye tiɲɛ. Donc la, ne jigi yɛrɛ bɛ fɛn min kan, ka denw n bɛ mini min dɔn, den ninnu k'a dɔn k'a minɛ ni sɛbɛ ye, u ka dɔn, u ka ye, u ka mɛn, k'a sɔrɔ ne ma ko n bɛ yen. Danso ni ko. Aa, nka sa wele ko ka file sigi taara kɔrɔ, ji ti ko rɔ dɛ. Tɛ k'a la. Konare. N'i ye remplacer sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ duman ɲa, o ye su ɲuman bɛ taa O lahara. ye tiɲɛ. Danso. Ne ka foli kɔni bɛ bɛɛ ye. Baasi t'a la. A d'a ma. Lamini, dakuruɲa fila, n b'o minɛ, n bɛ se k'a minɛ. Segu fɛn tɛ se ka na. Voilà. A b'a ye, a b'a ye, a b'a ye, a b'a ye, a ka ɲi. Dakuruɲa fila in tɛ dɔwɛrɛ ye, n b'aw yɛrɛw fo, ka cɛkɔrɔba fo, Danso. k'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Cɛkɔrɔba kɔni ma dogo an na. Fɛn o fɛn bɛ yen ni an mago b'a la, n'an y'a ɲininka, a b'a d'an ma. Donc an b'a fɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ala an n'aw yɛrɛw dɛmɛ. Danso. O dɔrɔn de bɛ ne Ne kun ye Lamini ye, dakuruɲa fila, Jafina Maliko yɛrɛ filɛ k'a fɔ sisan. A denkɛ saba min bɛ yen n'o ye Maɲa ani Lasi ani Lamini ye, k'a fɔ ko bi ale kɛlen bɛ k'u labɛn don dɔ kama. Bɛɛ b'a dɔn k'i tɛ to fɛn dugukolo in sanfɛ. Ale fɔra dɔw kɔ, dɔw fana bɛ fɛ ka fɔ ale kɔ. Donc n'a y'u labɛn somaya sira kan k'u bila, ale bɛ yen, ale tɛ yen, maliyɛnw, farafinw ani farajɛla, an jigi sɛbɛlen ka to dun n'a nana. Ni Ala ye mun latigɛ dilanni kama, o bɛ dilan. Ni Ala ma mun latigɛ dilanni kama, an bɛ t'o ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ. Donc o dakuruɲa fila de tun bɛ Lamini fana bolo k'a da a fa ka kɔrɔfɔw kan a balimaw bɛɛ tɔgɔ la. Karamɔgɔ Maliko, an ka émission bɛ ka sinsin ka taa ban yɔrɔ la. An b'a ye nin tɔgɔba nin b'e la, yanga ba nin b'i la Bɛlɛdugu kɔnɔ kabi anw tɛ fɛn dɔn fo ka na se bi ma. Ala y'a latigɛ an ka sigi kɛrɛfɛ, nka i ma taa sigi somaya kama Bamakɔ, i bɛ taa ci la ka na, nka ka minɛn ta ka t'i sigi kiliyan ɲini kama walima fɛn dɔ, ne m'a mɛn fɔlɔ k'i y'o kɛ. Yala kun jumɛn nana n'o ye? I y'o dabɔ mun kama? O tɛ baasi ye. Bamakɔ y'an bɛɛ ka so ye. Danso. Bamakɔ y'an bɛɛ faso ye. Hali n bɛ bugusɛ la, i ka maa bɛ Bamakɔ. Bon, min ye Bamakɔ ko yan ye, ne ye san 25 kɛ n bɛ taa Bamakɔ. N jatigila bɛ yen, Kuresiw ka so, Kuresilakaw, Wolifabugu. N jatigikɛ ye Madu Kuresi ye, a bɛ balo lɔ, an bɛ don min na komi bi. Ɔ, Ala ni Bamakɔ ta caya, mɔgɔ yɛrɛ kun t'a dɔn Wolifabugu ko ne tɛ Kuresi ye. U ye n kɛ u dɔ ye, ka n fara u yɛrɛ kan, ka don jigi kɔrɔ. Ne ma Bamakɔ gɛlɛya dɔn, Ala ni Kuresilakaw sababu. N bakɔrɔ bɛ tiɲɛ so, n'o ye wɛlɛ ye, a ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya. A denw bɛ yen. Aa, Kuresilakaw ye ne mara. Bon, mun y'a salaya don nɔ? Bamakɔ ka tɛ maaba dɔn, u tɛ malo maa mɔ, u bɛ t'i maa sɛbɛtɔ ni maa kuntanw kɛ kelen ye yɔrɔnin kelen. Bon, i tinɛ ye min ye, u b'o k'i la. Ɔ, ne de hakili la, hadamaden tinɛ b'i la dɛ. Ɔ, hadamaden ye hadamaden mɛrɔ, n'i ma ni a tɛ gasi fɛgɛn, o jɔn in koyi, i ka bonɛ de b'o rɔ, i ka hɛrɛ t'o rɔ dɛ. Donc o la, Bamakɔ, ayiwa, maa sɛbɛbaw bɛ yen. Maa dɔnbaw bɛ yen, man kan ka nin kɛ karisa la, u bɛ yen, olu b'o dɔn. Wa Bamakɔ yɛrɛ n'a ka bamakɔya, u bɛ sijɛ bonya dɛ. N'i y'a ye Bamakɔ ko i sijɛtigi ko Bamakɔ ka y'i dɔgɔya, i ye min kɛ, i bɔra 18 kɔnɔ de. O n'o tɛ, Bamakɔ bɛ maa bonya dɛ. Bamakɔ quartier tɛ yen ne ma baara kɛ min. Bamakɔ n'a bonya, Bamakɔ n'a bonya ka taa Bajamugu, Taliko kɔfɛ Bajamugu, ka taa bila Moribabugu dura la. A bɛɛ sira tɛ don Bamakɔ kɔnɔ ni ne ma taa baara kɛ sira kun min, an ma bɔ ni mobili ye ka taa baara kɛ sira min fɛ kungo kɔnɔ. Bon, Bamakɔ kungo kɔnɔ ta in yɛrɛ bɛ Bamakɔ baara de kɔnɔ nege bɔ maa na. Ko dɔ bɛ se ka kɛ burusi kɔnɔ yan, degun t'o rɔ, sɛgɛn t'o rɔ. N'i taara Bamakɔ, a mobili pase bɔ a ani Bamakɔ yɛrɛ la fɛ ko mutazi wa mun. Ɔ o yɛrɛ tɔmɔ bi i jɔlen bɛ ɲini ka kalo kɛ yɔrɔ duuru, e bɛ i m'i taa yɔrɔ sɔrɔ. Ɔ a commissaire ka ca. Bon, don o la anw yɛrɛ balimaw de bɛ yen. N terikɛ ye Banin Kanɛ jisurundu la, Boyila Banin Kanɛ. N tɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo si ɲininkali in kɔnɔ ni ma kuma ni Banin Kanɛ. A bɛ Bamakɔ kaba taara, a ma segin ka na sigi so. Ɔ a y'an ŋɛɲɛ caman ku dɛ, ko caman kɛra la dɛ. Nka Banin Kanɛ y'o lɔ min na, a n'a ka kalandenw n'a ka denbaya, a bɛ Bamakɔ. Ɔ n'i y'a fɔ ye ko Mariko, a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn k'a f'u ye ko a bɛ n dɔn. Sabu ale ka sanyɛlɛma fɛn o fɛn, ni bi tɛ, ne bɛ taa, a b'a bonya ta k'a di yan, ka laban ka a dubabuda ninnu misi ninnu kan. Sabu san caman ale bɛ tura 7, tura 8, tura 10 ba ne bɛ se k'a fa. Ba kɔni an b'a kantigɛ, an tɛ ba yɛrɛ hakɛ dɔn. Sɛ an b'a kantigɛ, an tɛ sɛ, an t'o da ɲini ma. O ye Banin Kanɛ, o bɛ ji surun la, a bɛ Bamakɔ ye. A b'a fɔ ne ka kalanden don, a malo bɛ na. Banin Kanɛ k'a fɔ ko ne la kalanden y'a ye, a malo bɛ na. Ka sababuya kɛ bonya min b'a kan bi, titiri min b'a kan bi, yanga min b'a kan bi, nafolo min b'a bolo bi, n'i y'a kɛ denmisɛnninw a tɛ maa si yira k'o ye karamɔgɔkɛ. Sabu bi tile in na, ala n'a ko ala ye kalan, mɔɔw n'a fɔ o ye tiɲɛ. Tellement bonya min b'a kan bi, nka a b'o bonya to k'o dulɔki bɔ k'o bila, k'o dulɔki don ne kan na. Banin Kanɛ, n b'a fo ɲininkali in kɔnɔ. Banin Kanɛ bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ nɔ, Ala k'a d'a ma. A kɛra fa fɛ ka k'a ba fɛ ka kɛ ne Mariko fɛ, n bɛ barika d'a ye k'a bonya. N'i y'a ye ne bɛ fama ka taa Banin Kanɛ ka so, mɔgɔ bonya cogo dɔ bɛ yen, i bɛ siran i bonyabaa ɲɛ. Ni ne taara Banin Kanɛ ka so, ne bɛ don yen ka bɔ yen kalo 3, kalo 2, kalo 1, kalo 4, hali a t'a den bugɔ ne ɲɛ. A bɛ denmisɛnninw bɛ ko bɛɛ kɛ, a b'u bugɔli to yen ko Mariko bɛ yan. Mariko na taa k'an to ɲɔgɔn kan, kuma tɛ musow ma. Mariko bɛ taa, Mariko ma taa, n b'a sɔrɔ yan. Nka a tɛ sɔn ka a tɛ kɛlɛ kɛ ne ɲɛ fiyewu. Banin tɛ kɛlɛ kɛ ne ɲɛ. Donc o la, o denmisɛn façon, Ala de bɛ barika don. Ala ka barika di a ma, ka si jan ni kɛnɛya di a ma. Bon, kɔrɔfɔ don, a ka gɛlɛn komi a ka nɔgɔn. Baasi t'a la. Babilen da, e bɛ se ka dakurunya 2 fɔ. Ne de y'ale bolo don laturu, a b'a kan. Bon, a bɛ se ka dakurunya 2 fɔ a kalan cogo la, soit kɛcogo dɔ dɛ, a bɛ se k'o fɔ, ne t'o dɔn. Mais n bɛ yafa ɲini aw fɛ. Baasi foyi t'a la. Babilen na dakurunya 2, i ka na i ka o fɔ. I sigi, i sigi, i sigi, i sigi, i sigi wanda. I sigi ka micro na. I bɛ foli kɛ, i tɔgɔ ni jamu fɔ. N'u bɛ fɛ ka fɔ, i b'o fɔ. Jama salamu alaikum. Ba. Ala ye bi dugu ɲuman, Ala ka tile nɔgɔya. Amina. Bon, foli don. Aw nali diyara an ye kosɛbɛ. Mariko ye ne bolo don, ne karamɔgɔ de don. An bɛɛ ye dugu kelen. Mɔna yan, mais cɛ don dɛ. Lamine. N ma tigɛ a la. Depuis ne denmisɛnnin, ba b'a fɔ a Mariko mun don, n b'a fɔ n ko foyi tɛ Mariko la. Bon, Mariko ye mɔgɔ dɔ ye, a bɛ hinɛ, a bɛ makari, diɲɛ jigi de don. Mariko ye diɲɛ jigi ye. Mariko ka sɔrɔ yɛrɛ da tilancɛ la, a bɛɛ bɛ di mun ma? Mais i mana fɛn fana ko cɛ don dɛ. O kuma de man nɔgɔn. Nka ne bolo don ka wolo yan, ka mɔ yan, an bɛɛ yan. Ne yɛrɛ bɛ buguda kɛ, n bɛ taa yaala. O Sɛnɛgaliw kɛ ka Bamakɔ yɛrɛ sɛbɛn kɛ. Ɔ, nka an bɛ Mariko fo kosɛbɛ, a ka nali ɲɛna yɛrɛ. Mariko ye cɛ jɔlen yɛrɛ yɛrɛ, cɛbakɔrɔ yɛrɛ de, wa musow dan t'u la. N b'aw fo, n bɛ Mariko fo. Hali bi, Ala ka si jan d'a ma, Ala ka den ninnu barika a ɲɛna yan. O de ka gɛlɛn. I m'a den sɔrɔ, n'i sara ka sɔrɔ i ka sira a ɲuman yɛrɛ la, i kɔndannen bɛ sa. Den ninnu b'u cɛsiri dɔrɔn. C'est Mariko ye cɛ ye dɛ. A bɛ hinɛ, a bɛ makari, cɛ fana bɛɛ o maa si tɛ yan ni maa min ma se ka se Mariko ma. Mariko ni mago jumɛn na, o maa tɛ yan. I se ka fɔ i fama na. Bon, o yɔrɔ kama, an nali ɲɛna kojugu. Cɛbakɔrɔ da yɛrɛ de don. Cɛbakɔrɔ a kosɔn, a tɛ kɛɲɛ foyi la. N'i ɲɛna, i tɛ kɛɲɛ o. Ɛ, bɛɛ jigi maa bɛɛ kɛ, i bɛ kɛɲɛ mun na? An bɛ foli di bɛɛ ma. Nin kun ye Mariko ka kalanden ye, Kulubali fɛnɛ ko Cafinaka don. Donc dakuruɲa fila min b'a bolo ka fara an fa an'an mɔkɛ an'an karamɔgɔkɛ, n'o ye Cafina Mariko Konare ye. N'i y'a siɲɛ fɔlɔ ka kuma Actuel Media kan, a sɔnna k'an bisimila, a diyara anw ye kosɛbɛ. K'a dansɔgɔ kan ko an bɛ Cafina dugutigi fo, ka donsoba fo, ka donsodenw bɛɛ fo, ko ni ko ko ni baraji. Karamɔgɔ Mariko, émission kɔni sera kuncɛyɔrɔ la. I sɔnna k'anw bisimila, a diyara an ye. Ladilikan ani folikan jumɛn b'i bolo ka kɛ Bɛlɛdugu somaw, ka kɛ Bɛlɛdugu donsow, ka kɛ i denw na, ka kɛ i ka kalandenw na, yanni ka to an ka bɔ émission in kɔnɔ? Ɲininkali in diyara ne ye. Bamananna, baara o baara, n'i y'a kɛ k'a ɲa, a donbaa bɛ ciya. N'i ye laturudala ciyalen ye, i bɛ taa sɔrɔ baara ɲuman de don. Ko ni baara qualité dɔ don, a kɛbaa ti ciya. Bɛlɛdugu yan, ne kɔni, kɛlɛ tɛ ne ni karamɔgɔ cɛ. N bɛ Bɛlɛdugukaw fo o yɔrɔ la. An bɛ Cafina min kɔnɔ yan, ni ne kunko wulila, aa, Cafinakaw ti min kɛ fɔ ni min se t'u ye. Sabu e maa min bɛ ni Ala y'a i dɔn, i kana kɛ tɔgɔtigi, i kana kɛ setigi. Ni Ala y'i dɔn, o ye Ala sɔn dɔ ye. Ɲɛnajɛkɛlaw bɛ jigin ne kan, nkusuyɛli b'o rɔ, balafɔla b'o rɔ, cɛdencɛ b'o rɔ, nkɔnifɔla b'o rɔ. N'a ɲɛnajɛ taara fɛrɛ lɔ, Cafina bɛɛ bɛ wari bɔ. Ɔ, y'a dɔn, ne ma wari bila bɛɛ kun, ne m'a kɛ bɛɛ ye. Maa ɲɛna cogo o cogo, i bolo bɛ dɛsɛ dɔ ma. I juguyara cogo o cogo, i bolo tɛ se ka se bɛɛ ma. Cafina laturudalaw, Cafina n'a nɔ dugu, ka taa Tusɔnna, ka na Tubugu, ka taa Kakɔɛna, ka taa Jababugu, ka taa Wanino, ka taa Yarangabugu, ka na Fabugu la, ka na Boyidɛgɛ, ka taa Nbiyɛla, ka taa Torokɔrɔbugu. Dugu tɛ anw ni nin si cɛ. N bɛ sigiɲɔgɔn maaw fo. Laturudalaw bɛ yen koyi, laturudala bɛ nin dugu bɛɛ. Ladilikan jumɛn b'i bolo ka d'u ma? N b'u ladi min na, aa, u kana kojugu kɛ kunkɔrɔta bere, kun kunmajigin bere. U kana kojugu k'o ye. Kojugu dɔ bɛ di maa ma i karamɔgɔ fɛ, a to i ka sa k'a sɔrɔ i m'o kɛ maa la. U kana bɛɛ ye. Aa, u kana bɛɛ ye dɛ. Ɛɛ, ɲɛtaa bɛ yen, kɔsɛgi bɛ yen dɛ. Maa b'i dogo maaw na ka ko kɛ, nka i tɛ dogo Ala la dɛ. N y'o de fɔ n ko anw laturudala minnu bɛ yan nɔ, anw wolola ka minnu sɔrɔ a la, minnu y'an wolo o, u ma kojugu in bɛɛ kɛ koyi. Dɔw ye garidili ye k'a bila i yɛrɛ kɔrɔ dɛ, o ti kɛ dɛ. U ka hakili sɔrɔ, u kana yaada, u ka sabali, u ka Bɛlɛdugu dɔnni to a cogo la. Laturudala fɛn o fɛn, min b'a da, min t'a da, min b'a dɔn, min t'a dɔn, diɲɛ jigi dɔ ye laturu ye dɛ. N'i bɛ foro tigɛ, i bɛ taa tiɲɛ da. I bɛ muso furu, i bɛ taa tiɲɛ da. Ni denw bɛ boloko, i bɛ taa tiɲɛ da. Ni ɲɛnajɛ bɛ na i bara, i bɛ laturu da ko bonɛ kana se ka bɔ a rɔ. Bon, aw minnu bɛ a bonɛ da bɛri, n'aw yɛrɛ kɛra bonɛ kɛbaa ye, o man ɲi dɛ. N bɛ Bɛlɛdugu laturudala bɛɛ fo. An k'an faw nɔ minɛ ka to an faw danbe kɔ, ka jɛ ka diɲɛ jigi tugu. Jigi tugu minɛn lɔnkolon tɛ dɛ. Ɔ, donc o la, n'i ye mun jigi tugu, Ala b'i jigi tugu. I min ye dogo su fɛ ka mun la bakɔrɔnin sen kari, masa taala ye min la turakuru sen kari tile gwabilen fɛ, i tɛ se k'a ɲininka. Donc o la, n bɛ Cafina cɛdala bɛɛ fo. Aw yɛrɛw, i bɛ folikan di bɛɛ ma an ka émission wuli. An ka émission kɔni, a kuncɛra. Aw minnu taamana ka bɔ Bamakɔ ka na, Ala de b'a sara. Ne ma aw wele, ne yɛrɛ tɛ aw dɔn, aw fana tɛ ne dɔn, nka Ala ka latigɛ tɔgɔ in, ayiwa, tɔgɔ ye fɛnba ye, tɔgɔ de y'a se yan. Ɔ, Ala k'a yɛrɛw, Ala ka tɔgɔ d'an ma, ka si d'aw ma, ka kɛnɛya d'aw ma. Ni Ala ya kɛnɛya d'an ma, a k'a ni dawula di. Ni Ala ya si d'an ma, a k'a ni dawula di, a k'a ni masaya di. Ni Ala ya si d'aw ma, a k'a ni kɔnɔya di. A bɛ muso minnu furu, Ala k'u kɛ furumuso ɲumanw ye, Ala k'u kɛ furumuso ɲumanw ye, Ala k'a kɛ a dɔnmusow ye. Muso bɛ n fɛ ni muso ye nɔ kelen tɛ. I muso ma i danbe dɔn kaban, diɲɛlatigɛ bɛ ɲɛ i bolo. Ɔ, maa bi ba cɛninkolonin dɔrɔn k'i bɛ sanubatigi nɔ min na, sanubatigi in da ye bɔnɛ ye dɛ. Maa kusi kolonintigi a nɔ min na, Ala ko furu, kira ko furu, nkalon t'o. Ala ka furumuso ɲuman d'a ma, Ala ka furumuso ɲuman d'a ma, Ala ka woloden ɲuman d'a ma. Nafolo, a bɛ kɔrɔnɔ, a bɛ filebi, a bɛ baɲaba, a bɛ kɛɲɛka, a bɛ sa, a bɛ dugu. Ala ka nafolo d'a ma. Ala ka an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn nɔ, Ala k'an kafolen to Arasul barika. O ye ne ka kuma ye. Dubabu siraman barika, Kankan Sekuba barika, Kamalen Seku Mamadu Li barika, Ginjo Alimami barika, Nɛnɛ ko Madu Jɔɲuman barika. Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma. Mali Banzumanɛba barika. N'i y'a mɛn Banzumanɛba barika da, ni ne y'a saraka bɔ, n b'a fɔ Mali Banzumanɛba, n t'a fɔ k'a tɔgɔ to yen. Cɛ min bagina diɲɛ nɔ, ɲɛ t'a kun, ka tɔgɔ sɔrɔ, ka cɔ sɔrɔ, ka dawula sɔrɔ, ka kɛ masakɛ ye, ka denw to. Mali Banzumanɛba tɛ maa gansan ye, maaw t'a dɔn, maa gansan tɛ. An ma dɔ fɔ a tilala an na. Fɛn dɔ kun ye Mali Banzumanɛba ye dɛ. Ala k'a dayɔrɔ sumaya, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Konare, ni bɛ dan sigi an ka bi émission na. Ne kun ye Bɛlɛdugu émission a tako filanan kun ye nin ye, ka sabu kɛ fɔlɔ Ala k'o don Janjo Tarawele garisɛgɛ, an delila k'o kɛ yan Cafina kelen in kɔnɔ yan. Donc ɲinata Segu Ɲagate sababu la, donc an ni Cafina Maliko ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc an wulila ka na dakuruɲa fila a k'o fɔ filɛbagaw ye ani kanubagaw ye. Mɔgɔ mɔgɔ b'a tɔgɔ mɛn, ne ma deli k'a ye, ne kun ye Malikoba ye, Cafina Malikoba ye. A ka émission an b'o kɛnɛ kan bi. N b'a fɔ ko aw dansɔgɔ ni ko aw kan bɛn siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ, n'Ala sɔnna. Aw dansɔgɔ.